boy ka taga dugu jume Birmanie silamɛw minɛna ka misiriw bɛɛ ci ka silamɛw da k'u fa i b'a fɔ sɛw bi kɛ cogo min Birmanie kɛla ten ka maaw ɲɛnama minɛ k'u geni i bɛ t'i jɔ k'i yɛrɛ kaburu soli i bolo la n'i tilar'o la u bɛ sɔrɔ ka i ci k'i bi marifa la ka sɔrɔ ka tasuma kɛ k'i ɲɛnama jeni Birmanie kɛra o cogo la ala sigira ka nin bɛɛ filɛ n'an bɔra yen Indonésie b'o cogo la n'a bi fɔ yɔrɔ min ma ko Bali o capitale fana Jakarta maaw kɛra o cogo la n'i taara Pakistan olu ka ɲɛmaa ba min kun bɛ yen n'o kun ye silamɛw ka ɲɛmaa ye n'a tun bɛ fɔ Benazir Bhutto muso de kun don vote tɔ ye tile 3 ye u ye bamu don u yɛrɛ la ka taa pɛrɛ la k'a ci pourquoi silamɛw kana kɛ ɲɛmaa ye a yɔrɔ la donc nin bɛɛ lajɛlen kɛra chinois ka jamana kan olu ye maa 7,000 minɛ k'u don dugu jukɔrɔ so kɔnɔ kaso la k'o ye silamɛw ye o dɔrɔn kama o tuma na silamɛya tɔɲɔna k'a don kaso la nin jogorɔ ala fununa ala ye fununi min kɛ o tuma na n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye a ma kɛ ni sariya ye a ma kɛ ni ala ko ye f'a kɛra ni tɔɲɔli yɛrɛ ka sira ye o tuma ala y'a jɔyɔrɔ yira fura min bɛ bana in na diɲɛ kɔnɔ k'a ɲini diɲɛmaw fɛ u ka wuli Cheikh Amadou ne de bi k'a f'u ye u ka wuli u ka segin u kɔ yanni Espagne bɛɛ ka wuli k'u sigi territoire kan k'u bi kɛsi aw ti a fɛn wɛrɛ dɔ fɔ l'église aw ti fɛn wɛrɛ dɔ fɔ politique san'aw k'a sigi territoire kan Italie yanni aw k'a sigi territoire kan a ye wuli a ye tuubi ka segin ala n'a ka kira ma Muhamadu ye kelen ye ala ye kelen ye wa a ka ciden ye Muhamadu ye a ka o fɔ n'a y'o fɔ wallahi n'a y'a ɲɛ nin ɲɛ yɛlɛma ala bɛna yɛlɛma don bana in na bana in bɛ ta k'a bɔ diɲɛ da la n'o ma kɛ fura t'a la ala m'a dɔgɔtɔrɔ da ala m'a fura da k'a fɔ ko bana min ko fura b'a la ni ala dɔn ni ala dɔnbaw tɛ fɔ ni ala ye fɛn min yira maa dalen na o tuma na ala nana jigiya dɔ di Cheikh Amadou ma ne y'o de fɔ maaw ye ne kɔni y'a sɛbɛn k'a kɛ nin kɛ la n'a cicɛ sera yɔrɔ o yɔrɔ a ti don yɔrɔ la bilen n bɛ ala fo k'a barika da ka silamɛya fo ala ka silamɛya dɛmɛ ala ka diinɛ kɔrɔta bana in ala ka fiɲɛ dɔ don a la mais k'a fɔ k'u bi sigi a kan ko politique bɛ se ka bana in kɛlɛ a nazara tɛ yen a fura ma da a bɛ maa min bolo o de ye ala subhanahu wa taala ye ala y'o de fɔ wa junudu lillahi samawati wal ardu ala ka kɛlɛjama dɔ bɛ sankolo la dɔ bɛ dugukolo ma a dɔ ye fɔlikan ye dɔ ye fiɲɛngolo ye dɔ ye sanji ye dɔ ye sanbɛrɛ ye n'a ka d'a ye a bɛ sankolo yɛrɛ yɛrɛ k'a bin a bɛ kule la ko kabakolo jigira sankolo jigira kunna sini ka na surunya Kuyati dugu kunna o Kuyati min filɛ o ye Afrique yan Afrique de l'Ouest Côte d'Ivoire Sénégal Laginɛ ani Mali o den minnu bɛ o yɔrɔ la baara denkɛ la ye tɔɲɔli min d'a m'u ka halati da wulu kan u y'a dɔw minɛ k'u kantigɛ dɔw yɛrɛ tun b'o don na Liban ko den bolila ka bɔ baarakɛden ɲɛna mobili y'a tan libanɛkɛ nana ka dennin minɛ u taara n'a ye bin kɔnɔ ka taa da ka muru kɛ k'a sɔgɔsɔgɔ fo k'a ni bi a satɔ yɛrɛ bi k'a fɔ a da la ko nin ye maa faatɔ ye koyi dennin an y'a recherche kɛ k'a sɔrɔ Sebenikɔrɔ ka den dɔ don o tuma na nin bɛɛ kɛra ala de ɲɛna farigan min filɛ n'a bi diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'u bi fura sɔrɔ a la dɔgɔtɔrɔ ka n'i yɛrɛ sɛgɛ u ka